Bi ye Alamusa ye Desanburu kalo tile 4 san 2025 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ka laadala ɲɔgɔn ye ni a bɛ wele nanzarakan na Conseil des ministres. O kɛnɛ sigira kunungo araba Kuluba Palais ale kɔnɔna na ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ bolo Général d'armée Assimi Goïta. Kɛnɛ mun kan u kɔni ye fɛn mun ye an ka douane ɲɛmaaba ni o ye Amadu Koyita ale bɔra jɔyɔrɔ la ni ka jɔyɔrɔ di fɛn mun ye colonel Cheikh Amala Diallo ma. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ Amadu Koyita ale kɔni bɔra jɔyɔrɔ la ka sababuya kɛ a bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni o bɛ wele nanzarakan na ko retraite ka sanga ni a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye a kɔni jɔyɔrɔ falenna k'a di colonel Cheikh Amala Diallo o ma. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ Amadu Koyita kɔni a kɛra maa ye mun kɔni jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ an ka jamana kɔni basigili la ka sababuya kɛ jɔyɔrɔ mun ni a tun kalifalen b'a la a y'a baara kɛ ni ka se a dan na. O de hokumu kɔnɔna na 22 septembre tɛmɛnen an ka jamana ɲɛmaa kɔni ye jɔnjɔn ta ni ka di Amadu Koyita ma ka sababuya kɛ a ye wulikajɔ mun kɛ douane yɛrɛ kɔnɔna na. Colonel Cheikh Amala Diallo douane ɲɛmaa kura kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ yan'a ka kɛ douane yɛrɛ ɲɛmaaba ye an ka jamana ɲɛmaa fɛ jɔyɔrɔ dɔw bɛ a y'olu fa ka tɛmɛ an ka jamana kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ directeur régional de Segu a kɛra o ɲɛmaa ye fɛn min ye directeur régional de Sikaso fo ka taa se Mopti ma a kɛra o ye ka tɛmɛ an ka jamana kɔnɔna na. Cakɛda so mun ka baara ɲɛsin bɛ masiba ale ni kɔlɔlɔ olu kunbɛnni ma an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele nanzarakan na Centre de coordination et de gestion de crise maaw olu ye kunnafoniya di kɛ bi Alamusa Desanburu kalo tile 4 kunnafoniya mun kɔnɔna na u ko k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko maa ŋaniya jugutigi dɔw b'a la ka kunnafoniya kolon cari bɔlɔlɔ sira sanfɛ mun na u b'a fɔ ko tajiko gɛlɛya ko kura ko kɔni bɛna don an ka jamana kɔnɔna na. O kɛra sababu ye maa dɔw kɔni bolila ni ka taa aran jɔ station de service la nin cakɛda so in kɔni ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko ni maa o maa kɔni minɛna kunnafoniya kolon carili la ka sababuya kɛ tajiko gɛlɛya ye ko ɲangini bɛ da i kan i ni mun ka kan. O kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na walasa fɛn mun ye taji tasitɛrni olu bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ nɔgɔya la cogo mun na. An bɛ taa an ka finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na opération Fugakɛnɛ ale kɔni kɛra sababu ye ni ka kungo kɔnɔna kalaya kosɛbɛ jatigɛwale tigilama olu bolo kɛrɛnkɛrɛnniyala Sikaso marabolo ale kɔnɔna na. Général de brigade Famugɛ Kamara ale n'a ka cɛdenw kɔni ye wulikajɔ sabati ni yɔrɔ kofota ninnu na mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilama caman na ani ka tɛgɛda kɛ u bolofɛnminɛ caman kan. An bɛ wagati min na ko sisan jatigɛwale tigilamaw kɔni ye yɛrɛɲini kɔni boloda ala ni Général de brigade Famugɛ Kamara sababu ale kɔni ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ ni marabolo kofota ninnu kɔnɔna na walasa bɛn kelenya basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Général Keba Sangare ni ale ye chef d'état major général adjoint ye an ka jamana kɔnɔ ni o ye an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmaaba dankan ale bɔra jɔyɔrɔ la ka jɔyɔrɔ di fɛn min ye Général de brigade Jean-Élisée Daou ma an ka jamana marabaw fɛ wagati tɛmɛnen na. O kɔfɛ kunnafoniya kolon dɔw kɔni tɛmɛna bɔlɔlɔ sira olu sanfɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Général Keba Sangare ale ni an ka jamana marabaw olu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ. O kunnafoniya ninnu kɔni nkalontigɛra ka sababuya kɛ fɛn min ye an ka jamana finitigilakaw ka kalanso mun ni a bɔra kɔsana in na Kulukorokaw olu fɛ nɔ n'a bɛ wele ko EMIA Général Keba Sangare ale tun b'o kɛnɛ kan ani an ka jamana ɲɛmaa. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Guinée Bissau jamana ɲɛmaakɔrɔ Umaru Ambalo Sisoko an bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni bɛ jatigila ɲini na a ka fanga cɛnlenkɔrɔ kɔfɛ ni coup d'état ye a wulila k'i kunda Sénégal kan a ye tile 2 kɛ Sénégal o kɔfɛ a wulila k'i kunda Congo kan an bɛ wagati min na ko sisan Guinée Bissau jamana ɲɛmaa Umaru Ambalo Sisoko a wulila ni k'i kunda Maroc kan an bɛ wagati min na ko sisan maaw kɔni b'a la k'u yɛrɛ ɲininka fɛn min ye Guinée Bissau jamana ɲɛmaa k'a bɔra jamana mun na yan'a ka se Maroc jamana ma yala o jamanaw ma sɔn ka a surunali don wa. An bɛ taa Faransi ka olu fɛ nɔ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron an bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni bɛ taama la Chine jamana ale kɔnɔna na a ka nin taama yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnma o baaraw ye o kɔfɛ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ k'a ka nin taama in fana bɛ bila hukumu kɔnɔna na o de ye fɛn min ye Russie jamana ni Ukraine ka kɛlɛ u bɛna taa kuma o kan a n'a tɔɲɔgɔnkɛ ni o ye Chinois ka jamana ɲɛmaa o ye.
aw minnu tun sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi alamisa kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ka da aw tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi